أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ملما شريفلا تي في لجبو أمبو فوق والمندو Allah subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi ambe wati sanuma min kono ambe ka batu munun ke ala ka mina anye ka ala deli ya rabbi tletan laba min tura a kesiri ala ka dama alimaniya ala ka dama wulika jo munun kana ka kono ala ka kene ya dama ala ko ke krana sumogo bunyo ko son salli ala muhammadin wa alihi no temena ka boy ambe au bismillah ko kene kono kene munan kama hadisul iftar ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aleka kono njele kan ka se ka uta ku ulasi awma wala sa awni aw ambela jelen ka se ka nafasoro ala wala o hukumu konnana bi hadisa min bambolo ka lasi awma kira ka kono njele kan ni o ye hadisa ye amba aisha min lakali an aisha radhiyallahu anha annaha qalat kana rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idha dakhala al-ashra أحيا الليل وأيقظ أهله وجد وشد المعرزة. ني حديثين أنبا عائشة دبا لكلي على كجيبه أنبا عائشة كان أكوكو على كرا كاكون كرا صلى الله عليه وآله وسلم على كرا مي كسي نيما با أنا سمغو بلا جلين كان كوني سمالو تلتان لبان كون دونا كوالا كرا كون با سو بلا جلين نينما akuma ka dimbaya bela jelen fana lakunu kulu bla ka suin la nyene maya akume wulika jow ka akume chesiru ke kosobe tletan labayna wala mbalmo ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alay join ala ka chiden laba mini ala ya chama akafsa ni chidon bela jelenye akafsa ni manton bela jelenye ala b'a fɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan nka belebele ye mun ye ala yafalen don a ma baara bɛɛ lajɛlen na yafa kelen bɛ cɛba min ma cɛba min ka di ala ye ni y'o de ka cɛsiri fɔtɔla an ye ko ni sunkalo tile 10 laban kun sera a kun b'a ka dayɔrɔ cɛ dali kun tɛ yen a n'a ka denbaya aw kun bɛ tile 10 laban in suw ɲɛnamaya o la n balimaw aw ni ne ni ala kira ye nin kaw ngana ka min kɛ wala ka kan yɛrɛ kun ka ladigi ka an seko bɛɛ lajɛlen kala min b'a to fasamantiya minnu fɔra tile 10 laban na an yɛrɛ kun ka se k'a sɔrɔ wala an bɛ ala deli ya rabbi ala ka kɛli nɔgɔya an ye wala an b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnya la ni waati n'a sera a bɛ ɲɛnamaya kosɛbɛ surtout ma misiri kɔnɔnaw la maaw bɛ bɔ ka taa tile 10 su seliw kɛ misiri kɔnɔ baara ɲuman don nka tuma dɔ la an bɛ min fɔ dɔrɔn o ye maaw k'u jate mikoro mankanw ani mankan dama tɛmɛlenw sigidaw la a kana kɛ sigidalamɔgɔw ma degun ye sabula ala ko baara n'i bɛ k'a kɛ n'a bɛ ka kɛ maa wɛrɛ ma degun ye a fɛn min de don a baraji ka dɔgɔ o la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'o hakili to nin na ka baara in kɛ kɛcogoya la kɛcogoya min n'a bɛ kɛ ni a tɛ kɛ maaw ka degun kan n'a bɛ kɛ ka sɔrɔ a tɛ kɛ maaw ka tɔɲɔli kan o la an bɛ ala deli ala k'o faamuyaw di bɛɛ lajɛlen ma o la o dɔrɔn tɛ tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ jamana in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya nin waati in na muso dɔw bɛ yen u n'u cɛw bɛ bila ɲɔgɔn na ka sabu kɛ a muso masina ninnu b'a nata ko f'olu ka taa jɔnjɔnsɛli kɛyɔrɔ la o la ne ba e ni i cɛ man kan ka kɛlɛ o ko la sabula e bɛ ka taa seli min kɛ n'a ma kɛ n'i cɛ ka jɛ ye ne taara ka taa si ka seli foyi baraji foyi t'i ye o la an bɛ ala deli ya rabbi ala k'o faamuyaw di mɔgɔ ma wuli ka jɔ ani cɛsiri a ka kɛ nin tile 10 laban in kɔnɔna na tile 10 kun fɔlɔ an ye sarakati minnu bɔ n'a se b'an ye an ka dɔ fara sarakati bɔ kan an ye ɲumanya min kɛ an ka dɔ fara o kan an bɛ se ka ko o ko kɛ ka an masurunya ala la ka sɔrɔ min b'a to an bɛ ala ka diɲɛ sɔrɔ an bɛ ala ka diɲɛ sɔrɔ an kelen kelen an kana k'an jija o la fasamantiya min fɔra k'a bɛ tile 10 laban in kɔnɔna na an bɛ ala deli ala k'o di an ma o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn min sɔrɔla k'a lase aw ma bi o kun ye nin ye ka ala deli
baara in kɛli ala ka a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye k'an bɛn waati wɛrɛ wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.